Korola TV kan aw ka bi kunnafoniya bakuru filɛ nin ye. An b'a daminɛ ni an ka jamana faamaw ye n'o ye an ka force armée malienne ye n'olu bɛ cɛsiri la yaasa ka se ka lakana sabati jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ni an bɔra yen nɔ an bɛna se Burkina Faso jamana ma ale ni Niger. Ni an bɔra yen nɔ an bɛna se Tchad jamana ma ka kuncɛ ni Russie ye. Nous mettons en lumière une entreprise sérieuse, dynamique et engagée au service de la population, qui est Global Jadicel. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Mali finitigilakaw ye u kɛlen don ka lakana sabati jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. An ka faamaw ye dantigɛli kɛ ko banbagaci wale mɔgɔw ye tiɲɛni boloda yɔrɔ o yɔrɔ la ko an ka finitigilakaw ye se sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na ka lakana sabati jamana fan 14 bɛɛ la. Aw k'a dɔn ko wulikajɔ sabatilen don yaasa ka se ka tɛgɛdani kɛ jugulamɔgɔ ninnu kan. Autorités ye welewele kɛ citoyens ye k'u k'u hakili sigi ko a ko talen don ba la nin zone kofɔlen ninnu na. Ni an bɔra yen nɔ an bɛna se Burkina Faso jamana ma aw k'a dɔn ko olu fɛnɛ kɛlen don ka cɛsiri kɛ ni ka se k'u ka lakana ta ba la. O hukumu kɔnɔna na u ka autorités bɛ ka u ka sécurité renforcer jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ni an bɔra yen nɔ an bɛna se AES jamana ma Mali, Burkina, Niger. Niger jamana y'a jira ko ale ka coopération militaire ninnu fɛ k'a bɛ ka poursuivre hali bi. Aw k'a dɔn ko ni jamana saba bɛ ka effort fourni yaasa ka se ka lakana basigi ni jamana kofɔlen ninnu na. Ni an bɔra an bɛna se Tchad ma. Tchad kɛlen don ka wele bila tribunal international ma n'u b'a wele CPI k'a fɔ ko fɛn min ye tiɲɛnikɛla jugu fɛn fɛn ye min ye fagali jugu kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la wa jamana ma bɔ jamana na. Tchad fanga tigilamaw u ŋaniya ye ka justice jukɔrɔma don yaasa ka se ka sariya baara ta cogo min na ba la. Bɛɛ kɛ kelen kiri kɔnɔna na. Kunnafoni international Russie jamana kɛlen don ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ farafinna jɛkulu la min bɛ yen nɔ n'u b'a wele Union africaine. U bɛ ka hakilina falen falen kɛ diplomasi sira fɛ. Addis Abeba n'o ye Ethiopie faaba. Kumakan ninnu bɛ ka tali kɛ fɛn min ye bolodi ɲɔgɔnma ye ka taa baara caman sira fɛ i n'a fɔ sɔrɔ sira fɛ ani lakana ani ni jamana kofɔlen ninnu ka tagaɲɛ nin waati kɔnɔna na. An ka foli bɛ boulangerie Bajeliya mɔgɔ ye Hippodrome 1 na. Nin tun ye kunnafoni ye k'a lase aw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan. Aw k'an bɛ waati wɛrɛ la.